Ni siraba kumakan jɛmukan daminɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni wagati k'a fɔ ko siraba kumakan jɛmukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama. Siraba an ka boli sariyaw la an b'aw fo dan tɛ foli mun na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Panama Danbele ma n'ale ye circulation policier ɲɛmɔgɔ ye. Ka wulikajɔ ni cɛsiri la cogo min na circulation ko bɛ se ka nɔgɔya. O kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Badema Sila ma super auto tigi mobili sugu o sugu ni mago b'a la i b'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la. Bi aw ka jɛmukan na an y'a kanu ka kuma auto école nafa ye jumɛn ye accident ko nɔgɔyali la. Komi a b'a dɔn k'a fɔ auto école de la siraba sariyaw bɛ kalan. Mɔgɔw bɛ na o kalan n'i y'o kalan k'o dɔn ka baara kɛ n'o ye a ka ca Ala fɛ i ka accident ko bɛ nɔgɔya. O hukumu kɔnɔ bi an bɛ auto école dɔɔnin na. Station NDC kɛrɛfɛ donc auto école ba don a fana ka kalan cogoyaw ka ɲi o kama bi an nana a fɛ walasa ka se ka bi siraba kumakan jɛmukan na bɛɛ u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye auto école yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye accident ko nɔgɔyali la. N y'a fɔ a ɲɛna sisan k'a fɔ o bɛ tɛmɛ siraba sariyaw kalanni na ɔkɔlidenw ye. Ne ye secrétaire ye kalanso dɔnniya kɔnɔna la. Bon n bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma ka foli lada aw yɛrɛ ma aw ni ce aw ka baara la. Yan nɔ an bɛ client accueillir ka ɲa bonya de bɛ yan karama de bɛ yan. N'i nana i b'i ka formation kɛ respect kɔnɔna la n'i tilala i bɛ bila i bɛ taga examen la. Yan simulation b'an fɛ yen mais n'i nana i tɛ girin ka don mobili kɔnɔ k'i bɛ taa parce que auto école caman na u b'o de kɛ. Simulation bɛ yan nɔ n'i nana i bɛ 5 jours kɛ i b'i ka formation k'o la après 5 jours i bɛ taga conduite kɛ. An ka poids léger ale ye 15,000 ye poids lourd ale ye 19,000 ye a kan permis ko la. Mɔgɔ min ye formation kɛ ani mɔgɔ min ma formation kɛ u ka faamuyali tɛ kelen ye u ka foyi tɛ kelen ye. N'i nana i bɛ ka formation kɛ i bɛ panneau kɛ ka siraba lahalayaw dɔn. Bon ani mɔgɔ min ma formation kɛ n'o ma siraba lahala dɔn kɛcogo tɛ kɛ kelen ye. Ne tɔgɔ Modi Fofana oui an bɛ yan nɔ an bɛ baara kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la auto école a nafa ka bon kosɛbɛ. A nafa ka bon pour que ka se ka siraban ka sariya i ka se ka matarafa i ka se k'a dɔn parce que a dɔnbaliya bɛ se ka na ni ko caman ye i n'a fɔ accident n'a ɲɔgɔnna caman. Misaliya la i bɛ taa sɔrɔ minnu ye auto école kɛ ani minnu m'a kɛ u bolicogo tɛ kɛ kelen wa sira dun filɛ nin a bɛ kuma de. A kumakanw caman bɛ yen nɔ n'i m'a faamu n'i m'a dɔn a bɛ tila ka kɛ ko wɛrɛ y'i bolo i n'a fɔ accident n'a ɲɔgɔnna caman. Tiɲɛ yɛrɛ la ka permis ta k'a sɔrɔ i ma taa auto école la vraiment a kɔlɔlɔ ka bon kojugu parce que k'a dan i yɛrɛ ka lakanani ma problème ba don. I bɛ se ka ko caman sɔrɔ a kɔnɔ. N'i ma auto école kɛ i b'a ye c'est vraiment désavantageux. Kuma a ko ka ca kojugu. Du coup ne kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ye u ka sabali u ka auto école fariw u boloda la. Tiɲɛ don a wari bɔ a ma nɔgɔn mais a nafa a ka bon kosɛbɛ. U ka kalankɛla min b'an fɛ yan bi ale bɛna sigi ka kalan ka panneau ninnu minnu ni u b'o kalan ekɔlidenw kun siraba sariyaw la ka se k'o kalanw kɛ an ye bi walasa aw ni ne an bɛɛ ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ nin panneau ninnu dɔnni a nafa ka bon kosɛbɛ siraba kan boli la ka d'a kan olu de b'a to an b'an ta yɔrɔ dɔn an b'an na yɔrɔ dɔn an kan ka boli vitesse mun na an k'o dɔn an ka se ka kasaraw bali. O la an bɛ micro d'a ma a b'a tɔgɔ fɔ an ye k'a jamu fɔ an ye ani panneau ninnu a bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye cogo min na aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka bi jɛmukan bɛna boli o de kan. Donc panneau kɔfɛ n b'a dɔn circulation sariya caman bɛ a b'olu fɔ i n'a fɔ dépassement kɛcogo croisement kɛcogo ɲɔgɔn kunbɛn cogoya ninnu ka tɛmɛ ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna yelen ninnu a b'olu bɛɛ kɛ. Awɔ n b'o bɛɛ kɛ. Ensuite dépassement dugu kɔnɔ boli bɛ kɛ vitesse minnu na a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ. Sira kumaw la ni dépassement bɛ ni dépassement tɛ kɛ a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ. D'accord. Bi i bɛna panneau ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna i bɛ se ka micro minɛ i bɛ règle da panneau kan i b'u ɲɛfɔ i ka ɲɛfɔcogo la walasa lajɛbagaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Donc on b'a daminɛ kasara panneau de la. Kasara panneau minnu filɛ o bɛ mɔgɔ lasɔmin dugu kɔnɔ ani kuma. N'a bɛ dugu kɔnɔ sisan i bɛ taa bɛn ni kasara ye mètre hakɛ min na n'a bɛ kuma kɔnɔ i bɛ taa bɛn ni kasara ye hakɛ min na. Panneau minnu filɛ dugu kɔnɔ
i bɛ tɛmɛ pano kɛnɛ la ka mɛtiri 50 boli ka sɔrɔ ka taa bɛn ni a ye kasara minnu kofɔ kuma kɔnɔ o ye mɛtiri 150 n'aw tɛmɛna pano la a bɛ taa bɛn a bɛ ka kasara min kofɔ misali la sisan pano fɔlɔ min filɛ o pano bɛ ka vigage jugujugu dɔ de yira an bɛ fɛn min wele ko sirafara donc ni pano fɔlɔ b'a yira ko sirafara jugu dɔ bɛ ka taa ni kiniyan fan de ni pano b'a yira ko sirafara jugu dɔ bɛ ka taa ni ɲuman fan de ni pano b'a yira k'i ka sira bɛ tilen a bɛ jɛngɛ a bɛ tila ka tilen maintenant ko sirafara fɔlɔ bɛ daminɛ ni a kiniyan fan de ni pano b'a yira k'i ka sira bɛ tilen a bɛ jɛngɛ a bɛ tila ka tilen maintenant k'i ka sirafara fɔlɔ bɛ daminɛ ni a ɲuman fan de maintenant ni pano b'a yira k'i ka gendarme couché misɛnmaninw b'i ka sira kan ni pano b'a yira k'i ka gendarme couché kumaba b'i ka sira kan ni pano b'a yira k'i ka sira bɛ dɔgɔya ɲɛfɛ a kiniyan fan n'a ɲuman fan fɛ o la n'i taara bɛn n'a ye i bɛ taa dɔɔni dɔɔni de parce que sira bɛna dɔgɔya o kɛrɛfɛ o b'a yira k'i ka sira bɛ dɔgɔya ni kiniyan fan dɔrɔn de fɛ donc fɛn tɛ bɔ ɲuman fan na ni pano b'a yira k'i ka sira bɛ dɔgɔya ni ɲuman fan dɔrɔn de donc kiniyan fan kelen de bɛ to fɛn tɛ bɔ a la ni pano b'a yira k'i ka sira bɛ namaya anw bɛ fɛn min wele k'a bɛ tɛrɛntɛn donc misali la sisan ne bɔra ka pano minnu kofɔ aw ɲɛna n'i taara bɛn n'a ye i bɛ taa dɔɔni dɔɔni de ni pano b'a yira ko pont mobile dɔ de b'i ka sira kan n'a fɔra ko pont mobile nɛgɛ dɔ de bɛ pont duguma o nɛgɛ de b'a lawuli o nɛgɛ kelen de b'a lajigin donc n'i taara sɔrɔ nɛgɛ min bɛ sanfɛ o b'a yira ko bolimafɛn foyi tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ u bɛ jɔ de fo nɛgɛnin ka jigin u ka se ka boli o sanfɛ yan o ye tɛrɛntɛmɛ sira de an bɛ yɔrɔ min wele ko rail donc o yɔrɔ la n'i taara bɛn n'a ye i b'a bila i kun na sisan ko nɛgɛ dɔ de bɛ yen an bɛ fɛn min wele ko barrière n'i taara sɔrɔ barrière jiginnen don o b'a yira ko moto ani mobiliw bolimafɛn si tɛ se ka tɛmɛ f'u k'u jɔ barrière ka se ka wuli yan o b'a yira ko tɛrɛntɛmɛ sira de bɛ bɔ yen nɔ de mais o yɔrɔ la barrière tɛ yen mais ni sira yɛrɛ niveau ma dɔrɔn i bɛ taa bɛn panneau de stop ma donc la i bɛ jɔ ka kiniyan fan lajɛ ka ɲuman fan lajɛ yanni i ka tɛmɛ yan an bɛ tɛrɛn min wele ko métro donc tɛrɛn teliman ale de ka teli ka bɔ ni yen donc o yɔrɔ la sisan tɛrɛn teliman bɛ bɔ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ feu kelen dɔrɔn de bɛ kɛ yen nɔ de o feu kelen bɛ mɛnɛ rouge o dɔrɔn rouge dɔrɔn donc a tɛ yelen wɛrɛ bɔ donc n'i taara sɔrɔ rouge dɔrɔn de bɛ ka mɛnɛ ka sa o b'a yira ko tɛrɛn teliman bɛ ka na ɲɔgɔn de donc i bɛ taa dɔɔni dɔɔni yan denmisɛn de ka ca yan sigida la kosɛbɛ denmisɛn de ka ca o sigida la yan sennamatigi de bɛ bɔ ni yen anw bɛ minnu wele ko piéton donc passage pour piéton ni pano b'a yira ko kasira min ka sira kan k'a suguya dɔnnen tɛ donc kasira bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin kɛnɛ kɔnɔna la donc n'i taara bɛn n'o ye sisan i bɛ hakili to a la i bɛ taa dɔɔni dɔɔni boli bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni nin yɔrɔnin na maintenant ninnu fila o bɛ ka sokɔnɔ baganw de yira sokɔnɔ baganw donc sokɔnɔ bagan de ka teli ka bɔ ni yen yan o ye kungokɔnɔ baganw tɛmɛ sira de ni pano b'a yira ko sobolila de ka teli ka bɔ ni yen ni o ye kɔtila jigijigi jugu de ko kɔtila jigijigi jugu de bɛ i ka sira kan pourcentage 10 donc i jigi o jigi ka bɔ a kan i bɛ ka surunya dugumana la pourcentage 10 ni pano b'a yira ko feu tricolore de b'i ka sira kan feu tricolore donc rouge n'i taara sɔrɔ rouge de mɛnɛnen don donc là joli ye jagosa de donc i man ka tɛmɛ de n'i taara sɔrɔ nɛrɛmugulama de bɛ ka mɛnɛ ka sa donc i b'i labɛn de n'i taara sɔrɔ verti de nana sisan i bɛ taa i fɛrɛ ma i bɛ taa dɔɔni dɔɔni donc o yɔrɔnin na yɛrɛ n'a fɔra k'i ka taa i bɛ taa dɔɔni dɔɔni i kana accélérateur ta ka tɛmɛ maintenant ni panneau kɛnɛ b'a yira k'i ka sira bɛ taa a bɛ segin o de bɛ wele ko tubabukan na ko double sens panneau kɛnɛ min filɛ o b'a yira k'i bɛ ka surunya yɔrɔ min na ko kulu caman de bɛ yen nɔ de donc k'i k'i kɔlɔsi faraw bɛ se ka bɔ ka bɛn wagati bɛɛ ou bien i bɛ taa fara bilalen sɔrɔ i ka sira kan ni panneau b'a yira k'i ka sira bɛ taa laban ci la ou soit ji bɛ boli i ka sira kɛrɛda la maintenant e de kan k'i janto i yɛrɛ la i ka bolimafɛn kana taa laban ci la ni panneau o ye nɛgɛsobolilaw tɛmɛ sira de donc yan nɛgɛsobolila bɛ se ka bɔ cogo min na kiniyan fan fɛ o bɛ se ka bɔ o cogoya kelen la ɲuman fan fɛ ni panneau b'a yira ko avion de ka teli ka bɔ ni yen donc o b'a yira o yɔrɔ la sisan i bɛ yɔrɔ min na avion de ka teli ka wuli o yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min wele ko aéroport donc e de kan k'i kɔlɔsi ni avion wulila a mankan ka n'i lasiran i ja kana tigɛ ka sira bila avion sababu mankan fɛ ni panneau b'a yira k'i bɛ ka surunya yɔrɔ min na ko fiɲɛba de bɛ ci o yɔrɔ la donc n'a fɔra ko fiɲɛba de bɛ ci yen nɔ de
a bɛ ci ka na côté min na a côté dɔnnen tɛ donc e de kan k'i janto i yɛrɛ la sisan ka taa dɔndɔni i kana sira bila fiɲɛ fɛ et ni panneau b'a yira ko rond point de bɛ yen nɔ de o de bɛ wele ko tubabukan na ko giratoire donc k'i hakili to a la ko rond point bɛ minnu ni kiniyanfan de ye a bɛ laban ni a ɲumanfan ye. Olu ye donc minnu bɛ jɛman minnu filɛ sanfɛ o de ye permanent ye olu ye permanent à chaque fois n'i taara sɔrɔ panneau turulen don donc olu de bɛ wele ko permanent et a nɛrɛmugulama minnu filɛ duguma olu ye temporaire ye donc n'a fɔra ko temporaire i bɛ se ka taa bɛn ni panneau min ye a bɛ se ka kɛ yan bi sini a tɛ kɛ yen nɔ de o de bɛ wele ko panneau temporaire et n'a bɛ fɛ ka kasara panneau dɔn kasara panneau ye selenge saba de n'a fɔra ko selenge saba bugusonlama a kɔnɔna couleur bɛ kɛ jɛman de et o b'a lakori ni rouge ye donc n'a taara bɛn ni panneau ye n'ale ye selenge saba ye ka kɔnɔna couleur kɛ jɛman ye ka lakori ni rouge ye o de bɛ wele ko kasara panneau donc panneau de danger et maintenant o bɛ nin de wele ko panneau d'interdiction bali panneau donc bali panneau ale ye kurulama de rond ka kɔnɔna couleur kɛ jɛman ye ka lakori ni rouge ye maintenant a bɛ mɔgɔ lasɔmin n'i taara sɔrɔ sigiden b'a kɔnɔna la n'a ka mɛn e de ma donc i balilen don ka bɔ n'o sira ye mais n'i taara sɔrɔ a sigiden b'a kɔnɔna la n'a kan t'i ma o la i bɛ se ka bɔ n'a sira ye ale kumakan bɛ daminɛ a turu yɔrɔ la a kumakan bɛ ban sira kunbɛ fɔlɔ la et ni sira kunbɛ janyana sisan o bɛ sɔrɔ ka taa panneau wɛrɛ ɲini k'o panneau turu yen o panneau bɛ kɛ korilama de ye k'a kɔnɔna couleur kɛ jɛman ye ka tɛrɛ finman ci a kɔnɔna la donc ni panneau min filɛ o de b'a yira ko interdiction kumakan banna et interdiction panneau ale fana suguya ka ca an bɔra ka minnu yira sisan olu de ka teli ka ye circulation na interdiction panneau wɛrɛ bɛ yen nɔ ale ye korili ye ka kɔnɔna couleur kɛ bulama ye ka lakori ni rouge ye o panneau a ka mɛn arrêt et stationnement de ma donc ne bɛ ka panneau min yira o la duguma yan o tɛ se ka o kumakan ban arrêt et stationnement panneau mais k'o bɔ a la sisan a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kumakan ban an ɲɛ bɛ panneau kelen min filɛ donc n bɛ bɛrɛ da minnu na sisan a b'a hakili to a la panneau fɔlɔ min filɛ sanfɛ an ɲɛ b'a la ale ye korili ye ka kɔnɔna couleur kɛ jɛman ye k'a lakori ni rouge ye donc a kɔnɔna la sigiden foyi t'a la donc o b'a yira ko bolimafɛn si man ka taa fɛ si man ka segin a fɛ donc a sira tɛ taa a tɛ segin maa kelen bɛ se ka taa fɛ o ye sennamatigi de ye an bɛ minnu wele ko les piétons et ni panneau min filɛ o de ka teli ka fɔ an fɛ yan ko sens interdit donc ni panneau de bɛ sens interdit ko fɔ n'a fɔra ko sens interdit i bɛ taa sɔrɔ o sira kan bolimafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ na mais ni ko i b'i dɛn ka tɛmɛ kɛrɛfɛ o de bɛ wele ko sens interdit et panneau min filɛ yan o de b'a yira k'i balilen don ka fara ka taa ni ɲumanfan de panneau min filɛ yan o de b'a yira k'i balilen don ka fara ka taa ni kiniyanfan de et ni panneau b'a yira k'i balilen don ka turu cɛ ka segin kɔ mais n'i taara bɛn ni rond point ɲɛfɛ o la i bɛ se ka turu cɛ ka segin ni o yɔrɔ ye et ni panneau b'a yira ko mobili fitinin fila an bɛ minnu wele ko les poids légers mobili fitininw olu fila de balilen don ka tɛmɛ ɲɔgɔn na yan nɔ de an bɛ fɛn min wele ko dépassement ici poids lourd an ka mobili belebaw olu de balilen don ka tɛmɛ mobili fitinin kan mais mobili fitinin bɛ se ka tɛmɛ mobili kumaba kan o yɔrɔ la mobili fitinin fila bɛ se ka ɲɔgɔn dépasser yan mais kumaba tɛ se ka tɛmɛ kumaba wɛrɛ la kumaba tɛ se ka tɛmɛ fitinin na yan i bɛ ka se douanier ka yɔrɔ la donc n'i sera douanier ka yɔrɔ la i kan k'i jɔ de o bɛ contrôle kɛ n'o ye contrôler i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ yan o ye gendarme mɔgɔw ka yɔrɔ de donc n'i sera gendarmerie mɔgɔw ka yɔrɔ la i b'i jɔ o bɛ contrôle kɛ contrôle kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ et ni panneau b'a yira ko fɛn o fɛn bolimafɛn motorimaw ye olu balilen don ka bɔ ni yen ni panneau b'a yira ko an ka mobili kumabaw an ka donnitala mobili ninnu olu de balilen don ka bɔ ni yen et ni panneau b'a yira ko sennamatigi balilen don ka bɔ ni yen ni panneau b'a yira ko nɛgɛsobolilaw olu de balilen don ka bɔ ni yen donc fɛn fɛn bolimafɛn ko moteur t'olu la olu balilen don ka bɔ ni yen ni o ye fali wotoro misi wotoro ani so wotoro donc ni bagan bɛ ka fɛn dɔ sama o b'a yira ko olu yamariyalen tɛ ka bɔ ni yen et ni panneau b'a yira an ka sɛnɛkɛ machine an bɛ fɛn min wele ko tracteur olu balilen don ka bɔ ni yen et ni panneau b'a yira ko bolimafɛn minɛntigɛ ka kolonkolon ka bɔ olu balilen don ka bɔ ni yen
ce qu'on appelle les voitures à bras. Ici, bolimafɛn min bɛ mɔgɔ camanw ta ka taa n'a ye o ci la, donc bus ani car. Donc bus ni car de balen don ka bɔ ni yen. Et ni panneau b'a yira sisan k'i ka bolimafɛn c'était jɛlani Jakarta olu de balen don ka bɔ ni yen. Donc bolimafɛn ni embrayage t'olu la olu yamaruyalen tɛ ka bɔ ni yen. Et an ɲɛ bɛ ni panneau la Zenata a o y'a yɛlɛma ka kɛ chiffre ye ka kɛ 2,5 mètres. Donc o ye largeur ye. Donc n'a fɔra ko largeur ni e jɔ i ka bolimafɛn ɲɛma k'a lajɛ kɛrɛ fila duwalen bɛ kɛnɛya fan fɛ ani duwalen bɛ ɲuman fan fɛ o de bɛ wele ko largeur. Donc n'a tɛmɛna mètre fila ni tila kan o b'a yira k'i ka bolimafɛn tɛ se ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira i ka bolimafɛn sanfɛ janya la hauteur. Donc n'a tɛmɛna mètre saba ni tila kan o b'a yira k'i ka bolimafɛn tɛ se ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira i ka bolimafɛn kuturu bɛɛ ani doni ma kɔnɔna la n'a tɛmɛna tɔn 5 ni tila kan a yamaruyalen tɛ ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau Zenata o ye pɔn bɛ mobili yɛrɛ duguma. Donc n'i ka bolimafɛn kɔfuru dayɛlɛ ka doni bila i ka kɔfuru kɔnɔ ka datugu ko n'a gira tɛmɛna tɔn 2 kan i yamaruyalen tɛ tuguni ka bɔ ni o sira ye. Et maintenant dugu kɔnɔ n'aw donna dugu kɔnɔ sisan i ka teli ka ni panneau ye circulation na. Donc o b'a yira sisan k'i ka bolimafɛn vitesse i k'i janto k'a kana tɛmɛ 50 kan. N'a tɛmɛna 50 kan i balen don ka bɔ ni o yɔrɔ ye. Et ni panneau b'a yira ko mɔgɔ min bɛ ka taa ale de kan ka sira di nanbaga ma. Donc ni panneau bɛ k'o de kofɔ. Et ni panneau b'a yira k'aw balen don ka classonni kɛ o yɔrɔ la. Misali la sisan n'aw sera jamama yɔrɔ la aw balen don ka classonni kɛ. N'aw sera misiri ou soit église da la aw balen don ka classonni kɛ. Mɔgɔ b'u lafiya yɔrɔ min na classonni balen don ka kɛ yen nɔ de. Maintenant ni panneau b'a yira k'i kan ka hakɛ dɔ de bila e ani bolimafɛn bɛɛ ɲɛma. Donc mètre 70 o de kan ka kɛ e ni ale cɛ. O de bɛ wele ko la distance de sécurité. Et maintenant ni panneau b'a yira ko fɛn o fɛn bolimafɛn minnu ka teli ka mɛnɛ. Donc les véhicules inflammables olu balen don ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira k'i bɛ ka se yɔrɔ min na ko polisiw ka poste de bɛ nɔ de. Donc n'i sera k'i k'i jɔ. Ni panneau b'a yira k'i bɛ ka se yɔrɔ min na ko péage de bɛ nɔ de. Donc péage la sisan n'i sera péage ma ni e ye mobili kumaba ye olu ka bɔ yɔrɔ b'a dama. Ni e ye mobili fitinin ye olu fana bɛ bɔ yɔrɔ min na o b'a dama. Donc ni e ye mobili fitinin ye péage yɔrɔ la sisan i bɛ ɲɛsin mobili fitinin bɛ bɔ yɔrɔ min na i bɛ bɔ o yɔrɔ la. Et ni panneau b'a yira sisan k'i ka bolimafɛn olu Zenata ye suguya 2 de. Mobili fitinin ani moto kumaba. Donc olu 2 de yamaruyalen tɛ sisan ka bɔ ni yen. Mais o kɔfɛ nɛgɛsotigi ani moto fitinin olu bɛ se ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira sisan ko mobili min bɛ ɲaman ta ani mobili min bɛ nɔgɔ ta ko ji bɛ boli yɔrɔ min na sisan olu yamaruyalen tɛ ka bɔ yɔrɔ la. Sinon n'olu ka kasramafɛn sera an ka ji min ta ma o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase anw ma. Donc o b'a yira k'olu balen don ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira sisan o ye bolimafɛn bɛ kasramafɛnw ta n'a fɔra ko kasramafɛn o ye poison ye. Donc poisonmafɛn ninnu de balen don ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira ko bagankulu bagan caman ni bagankulu bɛ bɔ yɔrɔ min na olu balen don ka bɔ ni o yɔrɔ ye. Misali la sisan o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamama yɔrɔ la. Et ni panneau b'a yira ko moto kumabaw moto embrayage lama ninnu olu de balen don ka bɔ ni yen. Et ni panneau b'a yira i ka bolimafɛn n'a bɛ ka fɛn wɛrɛ sama kɔfɛ tubabukan na o de bɛ wele ko camping car. Donc ni camping car dɔ b'i bolo sisan o b'a yira k'i yamaruyalen tɛ ka bɔ ni yen. Et ni panneau b'a yira i ka bolimafɛn kuturu bɛɛ Zenata o i ka bolimafɛn kuturu bɛɛ janya ye. Donc n'a tɛmɛna mètre 10 kan o b'a yira k'a yamaruyalen tɛ ka bɔ ni o sira ye. Et ni panneau b'a yira ko fɛn o fɛn fɔra sisan k'i balen don k'a kumakan banna. Donc ni panneau kelen de bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kumakan ban n'i taara bɛn n'a ye circulation na. N'a fɔra k'a b'a kumakan ban a tun fɔra yan ko mobili fitinin 2 balen don ka ɲɔgɔn dépasser. Mais n'i taara bɛn ni panneau ye o b'a yira ko aw bɛ se ka ɲɔgɔn dépasser sisan ko bale min kofɔra kɔfɛ k'a kumakan de banna yan. Ni panneau a tun fɔra k'i ka bolimafɛn vitesse kana tɛmɛ 50 ou soit 30 kan. Panneau min filɛ duguma o b'a yira ko o dɔrɔn de kumakan banna. A tun fɔra ko mobili fitinin 2 kana ɲɔgɔn dépasser nin b'a yira ko kumakan banna. A tun fɔra ko camion kana tɛmɛ mobili fitinin kan ni panneau de b'a yira k'a kumakan banna.
a tun fɔra ko kilasɔn ka na kɛ nin ye ni pano b'a yira ko a kumakan banna maintenant bagankulu tun balen ka bɔ nin ye ni pano b'a yira sisan ko fin d'interdiction au troupeau bagankulu bɛ se ka bɔ ni o sira ye a ye caman faamuya yɔrɔ ok maintenant panneau d'obligation jakusa panneau ale kumakan ni tɔw tɛ kelen misali la sisan ni panneau naani fɔlɔ n'i taara bɛn ni nin naani fɔlɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ a kumakan bɛ daminɛ yanni ka se panneau ma munna a kumakan bɛ daminɛ yanni ka se panneau ma i ka teli ka taa ni panneau sɔrɔ rond point kɔnɔna la donc bolimafɛn bɛ rond point lamunumunu yanni ka se a ma e ka taa ni flèche in na sisan ka na bila jusqu'à allumer vos feux olu panneau bɛ daminɛ ni tɛmɛna ale la n'a fɔra ka kumakan bɛ daminɛ ni tɛmɛna a la n'i taara bɛn ni panneau ye kini yan fan fɛ panneau k'i ma k'i k'i tilen donc i b'i tilen sira kunbɛn min ka taa kini yan fan fɛ ani ɲuman fan fɛ sira kunbɛn fɔlɔ non i bɛ jɛ olu kɔ k'i tilen a faamuyara donc an bɛ jɛ ka daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw taara bɛn ni panneau d'obligation ye jakusa panneau ale ye korili ye ka kɔnɔ couleur kɛ bulama ye k'a lakori ni jɛman ye et ni panneau b'a yira k'i jagosalen don ka taa ni kini yan fan ye ni panneau b'a yira k'i jagosalen don ka taa ni ɲuman fan ye et ni panneau b'a yira k'i jagosalen don ka kogo lamunumunu ni kini yan fan ye o de wele tubabukan na ko le contournement et ni panneau b'a yira k'i jagosalen don ka kogo lamunumunu ni ɲuman fan ye ni panneau b'a yira k'i jagosalen don k'i tilen donc n'a fɔra k'i jagosalen don k'i tilen sira kunbɛn min ka taa kini yan fan fɛ ani ɲuman fan fɛ k'i ka jɛ olu kɔ k'i tilen et ni panneau b'a yira k'i jagosalen don ka fara ka taa ni ɲuman fan ye k'i jagosalen don ka fara ka taa ni kini yan fan ye ni tɛmɛna panneau la k'i jagosalen don ka fara ka taa ni ɲuman fan ye ni tɛmɛna panneau la ni panneau b'a yira k'i jagosalen don k'i tilen ou soit ka fara ka taa ni kini yan fan ye ni tɛmɛna panneau la ni panneau b'a yira sisan k'i jagosalen don k'i tilen ou soit i ka fara ka taa ni ɲuman fan ye ni tɛmɛna panneau la et ni panneau b'a yira zena ta i tɛ se k'i tilen mais i bɛ se ka fara ka taa ni kini yan fan ye ani ɲuman fan ye et ni panneau b'a yira nɛgɛsobolilaw le yamaruyalen don ka boli ni ɲɛ ni panneau b'a yira ko sɛnɛmantigiw de jagosalen don ka bɔ ni o sira ye ni panneau b'a yira ko ni maa min bɛ yɛlɛ so kan donc maa min bɛ yɛlɛ so kan olu de ye cavalier ye donc sobolila de jagosalen don ka bɔ ni ɲɛ et ni panneau o ye 30 de sɛbɛn a kɔnɔna la donc o b'a yira k'i yamaruyalen don ka taa 30 la ka yɛlɛ o de sanfɛ donc i ka bolimafɛn vitesse ka taa 30 la k'i jagosalen don ka yɛlɛ o de sanfɛ et ni panneau b'a yira neigement yɔrɔ la sisan i jagosalen don ka chaîne ou soit jɔlɔkɔ siri i ka bolimafɛn pneu kɔfɛtaw kan sababu la n'i ka bolimafɛn balana neige la a ka se ka bɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ a m'i degun et ni panneau b'a yira bus ani car de jagosalen don ka bɔ nin ye et ni panneau b'a yira ko train teliman métro olu de jagosalen don ka bɔ ni o sira ye et ni panneau b'a yira k'i jagosalen don k'i ka bolimafɛn yɛlɛ minɛ n'i bɛna don tunnel kɔnɔ donc jugu jukɔrɔ sira kɔnɔna la donc k'i ka bolimafɛn yɛlɛ minɛ et ni panneau min filɛ a tun fɔra nɛgɛsotigi de jagosalen don ka bɔ nin ye mais ni panneau b'a yira k'a kumakan banna k'olu jagosalen tɛ tuguni ka bɔ n'o sira ye a tun fɔra ko sɛnɛmatigi de jagosalen don ka bɔ nin ye ni panneau b'a yira k'olu jagosalen tɛ tuguni ka bɔ nin ye a tun fɔra ko sobolilaw de jagosalen don ka bɔ nin ye et ni panneau b'a yira k'olu jagosalen tɛ tuguni yan a tun fɔra k'i jagosalen don ka boli 30 km/h kan et ni panneau b'a yira k'a kumakan banna donc i bɛ se ka jigin 30 duguma i bɛ se ka yɛlɛ 30 sanfɛ yan a tun fɔra k'i jagosalen don ka jɔlɔkɔ soit chaîne siri i ka bolimafɛn pneu kan et ni b'a yira k'a kumakan banna donc n'a bɛnn'e ma sisan i bɛ se ka chaîne to i ka bolimafɛn pneu kan ka boli ou soit n'a ka jɛ i bɛ se k'i jɔ ka jɔlɔkɔ ou soit chaîne bɔ i ka bolimafɛn pneu kan et ni panneau bus ni car de tun jagosalen don ka bɔ nin ye nin b'a yira k'a kumakan banna ni panneau tramway de tun jagosalen don ka bɔ nin ye et ni panneau de b'a yira k'a kumakan banna yan k'i tun jagosalen don k'i ka bolimafɛn yɛlɛ minɛ yanni ka don jugu jukɔrɔ sira kɔnɔna la yan k'a kumakan banna donc fin d'obligation d'allumer vos feux donc ne bɔra ka panneau minnu kofɔ aw ɲɛna o de bɛ mɔgɔ lasɔmi donc n'i bɛ sira kan n'i taara bɛn ni panneau ye i bɛ hakili to a la misali la kasira panneau ale bɛ k'i lasɔmi i ka taa dɔɔni dɔɔni i k'i kɔlɔsi i kana na ni kasira ye sɛnɛmantigi dɔ ma ou soit bolimafɛn wɛrɛ ma balili panneau a ka ɲi e yɛrɛ de ma e min bɛ ka bɔ n'o sira ye donc kasira kana taa e yɛrɛ sɔrɔ ɲɛfɛ donc i bɛ hakili to a la n'i taara sɔrɔ sigiden ma ko nana ka ɲi e ma donc i tɛ se ka bɔ ni o sira ye
et maintenant par d'obligation o fana bɛ k'i lasɔmini donc n'i taara sɔrɔ sigiden ma kɔnɔna n'a ka ɲi e ma i bɛ bɔ n'a sira ye n'a ka t'i ma sisan i yamaruyalen tɛ tuguni ka bɔ ni o sira ye donc o tun ye panneau ye. hakili la a ye faamuyali sɔrɔ bi an ka bi jɛmukan na komi an tun y'a fɔ an ɲɛna an tun bɛ auto école la dɔnniya la auto école dɔnniya la an nana ka jateminɛ kɛ an bɛ ka se vacances ma k'a dɔn olu ka baara kɛcogo bɛ cogo di ani k'a dɔn nafa minnu bɛ auto école la aw yɛrɛ y'a ye u kumana panneau kan u kumana u ka mɔgɔw kunbɛn cogo kan hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Muhamadu c'est bon.